Ameriki jamanatigi Joe Biden ko kunu araba k'a bɛna $50 miliyari labila farafina gunkana jamanaw min kɛra Washington ani farafina gunkana jamanaw ka tile saba lajɛrɛ senfɛ. États-Unis, Benin ani Niger jamana y'u bolonɔ bila gafe dɔ la kunu araba walasa ka se ka $1,540,000 labila ko Millennium Challenge ka se ka ni jamana ninnu dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Tunisie jamanadenw bɛna kala ta sibiridenw k'u ka wasadenw sugandi. Fanga sinɛmatɔn jɛkulu ye u ka nisɔgoya yira k'a fɔ k'u bɛna ni kalata lagosi k'a sabu kɛ u ka jamana fanga maracogo ye jamanatigi Kais Saied fɛ. Maroc u ka jamanadenw ye nisɔndiya foli kan kɛ kunu araba duniya dolantanba Coupe du Monde demi-finale tɛmɛlen kɔfɛ Maroc jamana binna Faransi ɲɛkɔrɔ 2-0. Kenya sɛnɛkɛlaw ye u ka jɔrɔna yira ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye min bɛ ka bi u ka jamana kan. U ka jamanatigi William Sirito ye gɛrɛntɛ wuli ka bɔ u ka jamana ni diɲɛ jamana 10 ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. U ka jamana kaba tun bɛ taa jamana minnu kan.